Kabalana lamini aw lafiyara kalanso la ka sababuya kɛ complexe scolaire Kadijatu Balo ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo ale kɔni sigira sen kan kabini san 2019. Jardin d'enfants o b'a la, premier cycle o b'a la, second cycle o b'a la. Ka kɛ ni technologie ale yakubayali diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa. A promoteur ale y'a laɲini ni ka salle d'informatique ko bila a ka kalanso o kɔnɔna la. Salle d'informatique min yɛrɛ sa ni a baara bɛ daminɛ e maa min bɛ 4e année na fo ka taa se 9e année ma informatique o bɛ aw ka bila la. Complexe scolaire Kadijatu Balo ni e mɔgɔ mago b'a la sa o filɛ ne Kabala S la nɛgɛjuru sira 79 02 36 20 65 90 63 62 ale konko dɔrɔn i ni a promoteur o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdou Kɔnɛ ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo olu kɔni ka devise tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye kalandenw olu bɛ se ka kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ u ka kalanso o kɔnɔna la. Travail, discipline ale ni réussite o ye olu jɔrɔnanko ba ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo kabini e nana denmansaw olu lafiyara kalanko la. Alamsay septembre kalo tile 30 san 2021 aw minnu b'aw sigi sanga ana ka wagati an ka jabarani ale kɔrɔ k'aw ka kunnafoni ni ka ale makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani sanfɛ a waatiw selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni damnela bi Faransi ale kɔni bɛ ka taga ɲɛfɛ a bɛ ka bagabagaw ni ka dɔ fara kan ka taga fɛ kunu septembre kalo tile 29 a ye bagabagali ta ni anw ka jamana ka o sɛgɛrɛ tuguni ka yira ka fɔ ko ni anw ka jamana kɔni ye I bolo bɔ Rusiw ka kɛrɛ cakɛyɔrɔ ale nɔfɛ n'a bɛ wele ko Wagner ka I bolo bɔ o nɔfɛ ko olu kɔni diɲɛ seleke naani fantan naani bɛɛ lajɛlen bɛna I sen bɔ anw ka jamana o dɛmɛni la. Parti politique mamunu ni olu farala ɲɔgɔn kan ka yira ka fɔ ko u bɛna dɛmɛ don camancɛ fanga o ma walasa a baaraw bɛ se ka ɲa cogoya min na kunu olu maaw kɔni tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma septembre kalo tile 29 a kɛra Memorial Modibo Keita ale la lasigilen kun ye fɛn min o de ye ka ɲini camancɛ fanga marabagaw olu fɛ sa ka fɔ ko u ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa kalafili min ni a fɔra kalafili kana bɔ a dɔgɔkɔrɔ a maa yɛrɛ tun bɛ t'i jɔ parti 70 o bɔɲɔngo la u y'a yira ka fɔ ko u kɔni ma kalafili ni ka kɛ a wagati la olu kɔni tɛna siga ka bɔ ni ka kari kɔnɔna o minɛ ni ka u ka nisɔngoya k'a yira. An ka finitigilakaw olu kɔni ye maa manɔfɛntigi lakodɔnbali dɔw ni ka u gɛn ka bɔ u dagayɔrɔ la a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye Menaka ye a kɛra septembre kalo tile 28 san 2021 nɛgɛ kanɲɛ 19 o wagati. San 2021 ka taa se san 2022 kalantaw olu kɔni don o fɔra an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ kalanko koɲaw ma u y'a yira k'a fɔ ko san 2021 kana se san 2022 ma a kalantaw olu bɛna daminɛ novembre kalo tile fɔlɔ nata in na san 2021. Kajolokaw fɛ yen nɔ coronavirus boloci tako filanan baaraw kɔni daminɛna septembre kalo tile 28 tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ coronavirus boloci fura min ni a bɛ t'i jɔ coronavirus boloci fura 700 o bɔɲɔgɔnko la n'o ye AstraZeneca ye a kɔni dira u ka kɛnɛya so tigilamaw ma min ni u kɔni u ka boloci baaraw ni ka ale daminɛ. Kucalakaw fɛ yen nɔ u ka polisi degeden dɔ n'ale bɛ kalanso la n'a bɛ commissariat de police de Kucala o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ale kɔni minɛna ni k'a datugu kaso la ka sababuya kɛ a ye sonyɛni ni ka o kɛ tɛnɛn tɛmɛnen septembre kalo tile 27 Kucalakaw olu fɛ yen nɔ u ka lakana tigilamaw ka kunnafonidi la sa ko polisikɛ in yɛrɛ kɔni ɲangili taara ka sɛgɛrɛ ka sababuya kɛ a ye sonyɛni kɛ yɔrɔ min na o de ye Tonazo ye septembre kalo o daminɛ la a yirala k'a fɔ tuguni ko a y'a ka maramafɛn ni o ye marifa ye k'o ci a kun bɛ ka sonyɛni kɛ maa min na ni ka a ɲɛsin o ma.
Ambita ko kan kibaru la ambita Algérie ka ulu fe no Algérie ulu kɔni y'u dan tɔgɔ la coronavirus boloci fura ni ka o gilan u yɛrɛ min n'ale bɛ wele ko coronavac a baaraw kɔni banna min ni kunu n'u y'a baaraw daminɛ a kɔni yɛrɛ la ka fɔ Algériens ulu kɔni ka fɔ la sa ko donna nataw la u bɛna boloci fura in ni ka cari Afrique jamana o kɔnɔna la. Kunnafoni datugula an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw ka jamana o kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛli ale bɛ sen na ka sababuya kɛ damakasi sɛbɛn o donna u ka ministre dɔ juguya la min ni ale ɲɛsinen bɛ u ka bɛn ani kelenya ministre so o kɔnɔna ma muso dɔ de damakasi sɛbɛn do k'a yira k'a fɔ k'a ye ɲamaya ta ni ka ale sɛgɛrɛ ministre ale kɔni ma tabila dagirinna o damakasi sɛbɛn donnen a juguya la a fana tila ka segin tuguni ni ka damakasi sɛbɛn ka o don a masurunyamaw la ka sababuya kɛ ko olu bɛ fɛ ka galonda la galon min ni tiɲɛ bɔlen do. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadama min tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin ye yanni an ka kan bɛn da ɲɔgɔn ye sa an b'a fɔ ɲɛna tuguni k'a fɔ ko Mali kunnafoni TV ale bɛ sɔrɔ Play Store o kan nin wagati na ala ni Mon Plan B ale ka dɛmɛ ɲɔgɔnya o kɔnɔna la aw bɛ taga Play Store o kan ka Mali kunnafoni TV ni k'a sɛbɛn ka télécharger k'a bila aw ka téléphone kɔnɔ lafiya o la Mali kunnafoni bɛ yan aw lafiyali de kama n'ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan aw kan bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ.